kakla ka yɛsi an ka ministr dla defanse ma no colonel sadio sajo malon mal eh, videoyi layini do ka yini mogo munu togɔ sisan ka aduma layini min do nye kuma yi folo, folo me mogɔ folfɔlɔ min da o deye daba tunŋarayi rado jagafla yɔrɔ la anafoi be

Sadi ka wari njini mali yon bolon. Aparama, nye dabaka kou malame, kou sara menisiri ma, ka kou kou joflon. Me bi, debi nou wakati, ne hakil nan yon soro, me bi, ame yorom na, ifo gen nga bo, kan dafura dabat wranitaka, kan njini anga prezant fe noue asimi, kan njini shugel fe, kan njini anga menisila defansi fe, noue yon kolonel sajo kamare, ou ka sara di mali douma. Choukou jume, malio an bi don mina ko bi maliden bɛlajɛlen perenano bi nt 1,3 des malien de la population maliyenne so malien olu bɛ perenano bi ka transisiɔne deme kala kayira kafɔ ko trasii kaproe pobebaara miɔ mali mogo warla amiro la ko bi 30 warla wa president mogo warla premier ministre mogo warla wa ministre de la defense o warla parce que nayya djitimne malikul rabbi galabta kariya fam befi c'est-à-dire les premières nécessités les premières données cest à douni jamana douni ko baloko fam Gelabeno, galabino awira ya yekunu

Guerre frappe à en dans quelques mois à venir parce que ami mes contextes nous non seulement en occidentaux Benin a c'est là où on a sanctionné quoi où tu n'as sanctionné on ne sait pas Francibeka Doubeka antoine oluka n'ayant déclaré que les cas s'est maluquon fous qu'un sige en sens à parler sur la pour que mes sages s'agit au bolotu comme na amuse à tout quoi oh au soleil monnaie malidou ya ira beaucoup prenait

Ou mou mou be jaman akal lafya. Jaman akal donkwa lafya. Do aytaka balo sa sonon nou manay. Diyan yoror akal nanay mali kono. Pouke mali donkwa repsek anso chokou mena. Sonon nou manay. Doni vreyo konon dek mbe ka bo. Ka nyeshi anga prezende transyoma. Ani shugel. Ani kolonel sadyo kamara. Maleon, anwen ni fantan pou manay nou. Jesper ki abe do kolon nou manay. Kolon nou manay la me. Ou ngani nou manay a aksepte. Anwen, alhamdoulala dana anwere damanman. Bila ashi. To robe beka de, wad do koumbe beka. Men, anba, an, sa di, anman nakashi, oube gela tanka foka anbla geri wela, oube, kou andese lwanyan lakorote. Anbe kou kouke, bilasi, anba kede akanya mali bulo, anba kede mali dounye, sunon anwi rete. Ni an kou do, anman mwakou kandabo ni kou napew, an la fèlendou. Anman nga barou la, anman nga biznesi la, alhamdoulal la fèlendou anka. Men, anou kou, anta vekansi ki ka maliye bi.

Ou diye dekou mimi aou ka, nou e finanser, nou e finanser man dekou mimi aou ka ne. An nou kou kwa ma se ka konti biyana. Donk ay sabali, ay mali dou name. Aka konti daile, ame se ka ou deme choumina. Aka oranji mounen bila, ame se ka ou deme choumina. Aka warta, aka franoumonga. An ba a do e, te, ibeka, nou ibeka de bagalaya remakane geno, an manjeni ibeka fo. An mounou kou la gosye, paske a gouvernman kou nan moun zalantan mou gosye la. Paske a klabe kou nyesou. A benda kou ndeka di man Sadi, awe teren de vi moun dimine, dimine ka, warni moun fara, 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 yon wonga, abe ka bareke nou di, wabe ka ke kienka, wabe ka nobo. Me li bi, we toka djey, a mou mou be demena. O, male yon du, amaneke chukotu, male de yon bebi, sebe moun ye. Amaneke chukotu, male de yon bebi, moun nou karale nou, kou ka keme fla, ka bidru ta ka keme, bidru di a ou maka, a ou deme, prou kabise ka bon di kan kono tukom nan. Don, amane ou fe, a yon sabali, a yon kont